Tala ni se ala mani togo ya mago tala ko fi kasi ala mani duskun sanumali kamaleni do na ye do ka bay shufe ki da ba bay tasuma kono akaburu fali tasuma la abe do ko du saje san shegi abe ka do ka bay 8 ans jishu abe bay nyangata la o de kama den kan ka do ka masai imanga senge den kama ala bi se ka fani bado aljanna la parce que ya ka sodaqatul jariya di directi de do ibe do min ke masai wani do ki masai ni yere te do mi ala bi do blaka do ki saraka bo fourajusi i masai ni yere te do mi ala bi dendi mami ma nyoron ki ni jurmi do de be sara san shegina anana bay kavu kono abe fini je bala 8 ans yo de ke tasuma kono ako mama ka kira chugodi o san shegi me ka joki e bede ne yisanuma e akonden kon me nyangata la ko mu ya sima ko juguya ko donkile ki fade pmena ni nono yi ndona kun ka so ikoke basara ja dona chekun ka so amuso folo fatwa o dengeni be o fitini muso fatwa ka denge fitini de to ale nale ale fana e den so akoni fakuna na ni nono yi me nono di mai kami ni klala me jike nono to la ka di ibalmake makode se tasumama nta so ala bananga fembela aya laje de ale juguya min ke aya laje ka jike nono la na di nono mi na klala abe jike nono na ka da snamso de ma parce que snamso infatulendo ala dimina ko kamne on be juguya qualité mina jiye kono man juguni ni eshi million on be ngania juguya mina yona Allah tala ko kome fekiye e duskun jele slame muso mo ngania nyuma duskun jele hadisa chuko ni duskun jugu sa chuko tikele إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا ni ala yiduskuyi ko hera de bala wallahi masayuma ama hera da bekama abadi ni denuma ni ala yiduskuyi ko hasidia ni jugu yakse blende bala ala mabeda to kama abada ni deuna muso ay to anganya jelen kase alama ay to anga ala nyini ka makunda tuguni jumay muso ay to anga jiya kanubla ay to anga saya be ka dunya kanu wandu skuna wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur Allah mala saliyo damutaro gansan kli flakeo dunya fle ibe jiya kono bi shini be lahara dunya fle ibe jiya kono bi sini ibe mwanku kono dunya fle iba kono bi sini ibe kaburu kono dibi ni nyogon che